Mali, Burkina Faso, ale ni Nigeri, olu ka kokanko ka ministeri, olu ye ɲɔgɔn kunbɛ kɛ Wagadugu karidon tɛmɛnen yasa ka se ka u ka hakilinataw dakelenya ka sɔrɔ olu ka kan ka taa sigikafɔ kɛ ni CEDEAO kulu ye. Olu bɔra farafinna tilebinfan jɛnkulu min kɔnɔ ka AES Confédération des États du Sahel sigi sen kan. Abdoulaye Diop min ye Mali ka kɔkanko ministeri ye, ni AES yɛrɛ ɲɛmaaya dira ale ka jamanakuntigi ma, a bɛ walawalali kɛ an ye ka taa nin sigikafɔ nin kunkilenna kan. An nana yan pour que ka continuer baara ɲɔgɔnya min b'an ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ, o baara ɲɔgɔnya ni matarafa halisa ka lajɛ an ka jamanaw haminako ye min ye olu bɛ se ka lamɛn cogo min. Mali jamana ɲɛma, Burkina jamana ɲɛma ani Niger jamana ɲɛma jɛna k'u hakilina fara ɲɔgɔn kan ko an ka jamana saba an b'an sen bɔ farafinna tilebin jamana n'o ye CEDEAO ye. Bi bi na ni an ye yan nɔ sigikafɔ ma kɛ pour que k'a lajɛ an bɔlen a la sisan nɔ an bɛ sigi cogo di an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc an sera o darikun de la sisan. I n'a fɔ Abdoulaye Diop y'a fɔ cogo min na, olu bɔni CEDEAO kɔnɔ, olu ɲɛ bɛɛ curonnen don o ka jamanadenw ka hakɛw ani o ɲasira dɔrɔn de kan. An tɛ taa kuma fɛn wɛrɛ la dɛ, an bɛ taa kuma an ka jamanaw n'an ka jamanadenw ka haminako olu bɛ lafiya sɔrɔ cogo min, taa ni ka segin bɛ sabati cogo min, mais an yɛrɛ ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnyaw fana bɛ dɔn. An ye kuma o kuma fɔ baara bɛ taabolo min kan ani tɔw bɛ kuma ko minnu kan an ka jamanadenw ka haminako ye min ye. A tɛ nɔgɔya dɛ parce que mɔgɔ caman de fana an bɛ baara min na a ma diyaw ye. Dakurunya kelen na, Burkina Faso jamana ka kɔkanko ministeri ani fasoden minnu bɛ jamana kɔ kan, Jean-Marie Karamɔgɔ Traoré, ale bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye ka taga olu ka baara ni kuncɛkow kan. Anw minisiri sabaw hakilina tun bɛ ɲɔgɔn na kumaɲɔgɔnya nataw taabolo bɛɛ lajɛlen kan ni CEDEAO ye an ka jamanadenw nafa kama. Nin jamana saba nin ka kɔkanko ministeriw ko olu kɔni labɛn n'o ka se ka baro kɛ ni CEDEAO ye kalo 6 natara min bɛ se ka to olu sigikan kɔni o kana fɔ tuguni. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.